araba ye marsikalo tile 18 an balimaw aw ni ɲankuma lecture dun kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma o dɔ ye k'a fɔ marsikalo tile 15 kɔnɔna la binganikɛla dɔw taara bi Koro dugu dɔ kan a yirala k'a fɔ Koro kɛrɛnkɛrɛnnenya la Soguya Gem marsikalo tile 15 kɔnɔna la n'o kun ye karidon ye binganikɛla dɔw kɔni taara bi yen dugu kan ko binganikɛla nin marifa de kun b'u bolo wa u donnen dugu in kɔnɔna la k'u ye mɔgɔ 4 kɔni bɔnɛ u ni na ani ka minɛn caman fana tiɲɛ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a ma se ka dɔn n'a sɔrɔ ni binganikɛla ninnu ye jatigɛwale tabagaw ye walima n'olu tɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ka se k'a bolo da u kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Baɲangara a yirala k'a fɔ marsikalo tile 16 kɔnɔna la mɔgɔ 6 bɔnɛna u ni na binganiwale dɔ senfɛ an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ olu la olu y'a yira k'a fɔ marsikalo tile 16 binganikɛla dɔw olu de kɔni taara bi Gundaka dugu kan n'o bɛ Baɲangara mara la a yirala k'a fɔ marifa de tun bɛ nin binganikɛla ninnu bolo ko wa u donna dugu in kɔnɔna la sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati kibaruyaw carilen k'a fɔ k'u taara bi nin dugu in kan o y'a sɔrɔ Dana Masagu mɔgɔw ka dagayɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen kɛrɛfɛ o kɛlɛkɛdenw kɔni bɔra walasa ka se ka taa dugu kɔnɔ mɔgɔ ninnu dɛmɛ olu talen nin dugu in na k'u ni binganikɛla ninnu kun karila ɲɔgɔn na n'o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 6 kɔni nin tora a la Dana Masagu mɔgɔw ka fanfɛ ko nka fɛn min ye kojugukɛla ninnu ye u sera k'olu kɔni laboli lakanabaliya hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Ɲafunke a yirala k'a fɔ marsikalo tile 17 kɔnɔna la mɔgɔ 3 minɛna binganikɛla dɔw fɛ yen nɔ an ye kibaruya minnu lasɔrɔ ko la olu y'a yira k'a fɔ kunun marsikalo tile 17 kɔnɔna la RPM cɛbɔ dɔ n'ale kɔni kɛlen don k'i kanbɔ wasadenya de nɔfɛ a yirala k'a fɔ u y'ale n'a ka mɔgɔ damadama de kɔni minɛ mɔgɔ minnu minɛna k'u bɛ mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna bɔ u minɛna a taara ale ni Lere ni ɲɔgɔn cɛ ko wa marifatigi dɔw de kɔni y'u minɛ hakililajigi la an b'a yirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ni wale ɲɔgɔnna kɛra URD cɛbɔ dɔ fana la Nara sira kan o muso in yɛrɛ kɔni u bin'o kan ni k'u ka campagne wari ani a ka mobili kɔni minɛ a la an bɛ wagati min na i ko bi kibaruya dɔw sera an ma k'a fɔ mɔgɔ minnu minɛna Ɲafunke k'u kɔni bilala nka an b'a yirala k'a fɔ o kunnafoniw b'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ an bɛna kunnafoni kuncɛ Bamako a yirala k'a fɔ marsikalo tile 17 kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye ɲɔgɔn ye walasa ka kuma coronavirus ko kan kunun marsikalo tile 17 an ka jamanakuntigi n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale kɔni n'a ka gouvernement mɔgɔw kɔni ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u ka kuma ɲɔgɔnya in kɛra coronavirus ko kan sabula a yirala k'a fɔ bana in kɔni bɛ an dafɛ dugu caman na o kama sa u ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan walasa a kana se an fɛ yan nɔ o fɛɛrɛw la u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye vol commercial ye ani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bana in bɛ jamana minnu kan ko olu bɛna dabila o kɔfɛ ko fɛn min ye ekɔliso ye ani madrasaso denmisɛnninw ta walima mɔgɔkɔrɔbaw ta k'o kɔni bɛna jɔ fo ka taa se dɔgɔkun 3 ɲɔgɔnna ma o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye boîte de nuit ye ani barso k'olu fana bɛɛ kɔni bɛna datugu hali bi walasa ka se ka an tanga bana in ma u y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn dalajɛ i n'a fɔ kɔɲɔ denwuli walima farikolo ɲɛnajɛ ko n'a mɔgɔ kɔni bɛ tɛmɛ mɔgɔ 50 ɲɔgɔnna kan k'o kana kɛ an ka jamana kɔnɔna la nka hali bi u ka kuma la u y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ minnu bɛ kɛ alabato kama k'u ni diinɛmɔgɔw kɔni bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya walasa ka se ka fɛɛrɛw tigɛ o ko la ni ɲɔgɔn in senfɛ fɛn min ye jamanakuntigi ye ale y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛna miliyari 6 ani kɔ de kɔni bɔ walasa maliden bɛɛ bɛ se k'a tanga ni bana in ma cogo min na an balimaw aw tulo gɛrɛsɛgɛ kɛra kunnafoni minnu ye ka kɛɲɛ ni bi arabadon ye o de kun ye nin ye aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma